Assalamu alaikum. An balman jula kan melaw bɛɛ lajɛlen. Maître Badara Ali Badini Makano n bɛ ka foli di aw bɛɛ lajɛlen ma bi wula in na. Ani n b'a ɲini aw fɛ a bɛɛ ka abonné an ka chaîne kan. A ye abonné an ka chaîne kan pour que n'an ka video bila a bɛ se k'a sɔrɔ cogo min na a ye abonné. An y'a ɲini Ala fɛ n'Ala sɔnn'a ma an bɛna gundo caman de tilan an ni aw ni ɲɔgɔn cɛ. O kosɔn n b'a ɲini aw fɛ a ye abonné an ka groupe sa. N'a abonné na a bɛ jija fana a bɛ notification activer. N'o kɛra bɛɛ dɔrɔn n'an ye video bila ka na a bɛ bɔ a kalama. Mais n'aw ma notification activer an bɛna video ɲɛnama minnu bila ka na a si a tɛna bɔ a si kalama wa a tɛ se k'a bɛɛ gɛn ka sɔrɔ. N bɛ fɛ k'aw ladɔnniya a k'a lɔn k'a fɔ n bɛ video minnu bila ni n b'a kuma daminɛ tubabukan na n bɛ fɛ aw bɛɛ k'a lɔn k'a fɔ ko a kuma bɛ daminɛ tubabukan na mais n bɛ tila ka na n'a a video kelen kɔnɔna na n bɛna na explication di n bɛna n'a ɲɛfɔ bamanankan fana na. Bon comme mɔgɔ caman abonné bɛ n fɛ yan o t'a dɔn k'a fɔ ko kuma min bɛ daminɛ na tubabukan na ko n bɛna tila k'a kuma yɛlɛma k'a fɔ bamanankan na pour que o bɛ se k'a faamuya. Donc n bɛ ka nin video nin dabɔ aw kama pour que aw b'a lɔn puisque an b'a sɛbɛn a kan ko traduit français et traduit en bamanan ko kuma min fɔra tubabukan na dɛ ko an sɛ kɔni bɛ k'a fɔ bamanankan na. Bon mɔgɔ dɔw yɛrɛ bɛ yen olu tɛ se ka fɛn ye ni kalan tubabukan na. Donc ni video nin bɛ kɛra ka aw le lasɔmi. N'aw k'an ka video ye n'an ye kuma daminɛ tubabukan na a kana pan ka bɔ a la. A ye sigi ka kɔnɔni kɛ ni tubabukan ka ɲɛfɔli banna dɔrɔn a bɛna ye kuma bɛna an ma min fɔ tubabukan na an bɛna sɛkɔ k'a ɲɛfɔ bamanankan na pour que aw bɛ se k'a faamuya cogo si min na. Donc o video kelen an y'a bila a bɛɛ kumakan fila de b'a kɔnɔ tubabukan fɔra a la ka tila k'a ɲɛfɔ bamanankan na pour que an balima minnu bɛ julakan fɔra olu ka se ka kuma nin faamuya ani a bɛ kɛ cogo min na. Masha Allah n ye nin video nin dabɔ aw de kosɔn pour que aw k'a kɛ cogo dɔn. N bɛna ɲɛfɔli k'aw ye nin video nin kɔnɔna na a bɛ se k'a faamuya a bɛ baara min kɛ maa o maa n'i ye nafolotigiya de bi ŋaniya na i b'a fɛ ka kɛ setigi ye. Hali i ma kɛ nafolobatigi ye diɲɛ bɛɛ k'a fɔ kɔni i kɔni bɛ kɛ setigi ye. I bɛ kɛ setigi ye mɔgɔw ɲɛ bɛ bɔ i fɛ baaraba tɛ koyi wa u b'a fɔ ko sɛfin nafolo ma ɲi nkalon de don nin sɛfin sugu bɛ ɲɔgɔn kɔnɔ nin baasi foyi t'a ko kɔnɔ n'i b'a baara i b'a kɛ cogo jumɛn walima mɔgɔ min n'a bɛ wari sɔrɔ ale ka sɔrɔ ka ɲi kosɛbɛ mais sɔrɔ ba tɛ sigi n'i ye Ala tɔgɔ nin baara nafolo bɛ sɔrɔ caman wa a ba bɛ sigi a tɛ yɛrɛkɛ wa i tigɛ tɛ gɛlɛya i yɛrɛ kun ma non a t'o kɛ i bɛna mun kɛ i bɛna kuranna haya nin de sɛbɛn a filɛ nin ye wa tuhibuna al-malu hubban jamman i b'a sɛbɛn 313 n'i tilara o la i bɛ fiji di ha allazi jama'a malan wa adadahu i b'o fana sɛbɛn 313 n'i tilara o la i bɛ inna haza lirizquna ma lahu min nafadin i b'o fana sɛbɛn 313 n'i tilara o la sisan i bɛ a nasi ni kilan fila n'i ka nasi kilan fila nasi kilan kelen i bɛna kɛ k'a tobi ni sisɛ finman ye ani jɛgɛ min fini lo komi an fɛ yan jɛgɛ caman bɛ yen jɛgɛ min fini lo ka caya o ye manɔgɔ ye mais jɛgɛ o jɛgɛ n'a fari fini lo a bɛ se ka nin baara nin kɛ i b'o le fara sisɛfin kan ka nasi nin bɔɔni nin i b'a nasi kilan fila i bɛ kilan kelen kɛ ka sisɛfin tobi n'a ye kilan kelen nin i b'ale ta parfum dɔw bɛ yen u b'a fɔ a ma ko duniya aliduniya i b'o parfum san k'a bila nasi kilan kelen kɔnɔ i bɛ to k'ale mɔ i bɛ to ka nin wurudi fiji di ha allazi jama'a malan wa adadahu fiji di ha allazi jama'a malan wa adadahu n'i bɛ nin wurudin kalina fɛn min na o ye Ala ye nafolo bɛ sɔrɔ a bɛ sɔrɔ ni barika ye a tɛ yɛrɛkɛ a tɛ tiɲɛ n'a y'a sɔrɔ e tun bɛ nafolo sɔrɔ mais a ba tɛ sigi n'i ye nin kɛ bɛɛ wallahi nafolo bɛ sɔrɔ wa a ba bɛ sigi Ala ka baraka don a la a b'a wurudi fo tile 41 ni tile 41 dafara nasi fana bɛ mɔ ten ni tile 41 dafara a bɛ wurudi dabila a bɛ muni dabila n'Ala sɔnna nafolo ba bɛ sigi foyi t'a tiɲɛ fana salamu alaikum